يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على سيدنا محمد وآله وصحبه. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بديت بشرف الله جباو بي جمعة هلا لك أدياما أنغا بي جمعة كتبا كنك أمبي بانغوني جغنة بغلا سيد شريف عثمان مدان هيدرا عليك جمعة مصر باكونا ربيع الأول كالولا مولود الدغوكون كونا أي كتبا بلبلة كأني كتبا من كونا أي ولا لچامان كأني أنجا مصر ولا لما نيغا سوراكا كتبا إن لاجا نيغون في الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أمي على فو على مي بيجمعين رانا كعلى بركة ala min y'an fara ɲɔgɔn kan a ka bi donba in na n'o b'a yira ko don ka kusa don ye don ka bon don ye dontigi yɛrɛ y'a kɛ ten n'o kɛra o ye kalan dɔ ye ko mɔgɔw tɛ kelen ye an bɛ sɔli o ala ka kiraba in kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dingɛ sanimaw kan n'a ka sahaba ɲumanw k'an ka foli ɲɛsin aw ma k'a ɲini ala fɛ se bi ala min ye ala min ye bi juma in yira an na hɛrɛ la ala ka juma caman yira an na sini kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ ala de bolo ala k'o di an ma an ka banbaatɔ minnu ye an kɔn ala bara kabini fɔlɔ ani ka se mawuludu in kɔnɔna ma minnu y'an kɔn ala fɛ yen yarabi ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala ka yafu ma kitabutigi ko a ko a bɛ ala fo ka ala tanu ala min ye masaba ye masa kelen do hinɛ masa do kanu masa do a bɛ jɔnw kanu ni minnu ye baara ɲuman kɛ yeli masa do a ɲɛ bɛ gundow la fɛn min ni o dogolen do ji min bɛ boli fara kɔrɔ ko ala ɲɛ b'a la fara jala kɔrɔ kɔni o kɔfɛ a dogolen tɛ o ala in na ntigiɲɛmuso taama nɔ fara kan su dibi la ala ɲɛ b'a la ni ala ɲɛ b'o la ntigiɲɛmuso se ko tɛ e ni ne bi min kɛ ni ala ye ntigiɲɛ ta ye ne ni e min ka bon ntigiɲɛ ye ko an kana an yɛrɛ ɲininka bilen ko ala ɲɛ b'an na kuma in belebeleba ye nin de ye mana a kumana ka kira ka bonyaw fɔ ani ka kira ka bangenniw fɔ tiɲɛ don an y'a fɔ siɲɛ caman anw de ye mawuludukɛlaw ye nka mawuludu kɛli n'a ko an ka tiɲɛ fɔ a man ɲi bɛɛ la bɛɛ man kan k'a kɛ sabu mawuludu de ye ka nisɔndiya ka ala barikada k'a fɔ ala ye kira bangena a diyaraw ye ala nin y'o jama in de ye mɛ ala bɛ ɲininkali jumɛn kɛ anw na sisan a nisɔndiyara ni kira min nali ye yala a ka sira b'a bolo cogo di a diɲɛ bɛ n'o ye wa kuma in bɛ yan de o de la an ti ɲɔgɔn nɛgɛ sabu an bɛ bɔ yan a bɛ k'i n'a fɔ don dɔ la Hayidara ma jɔ aw ɲɛfɛ ka kutuba in kalan
cɛw caman de tɛmɛna o cogo la fo ka na se anw ma an fana bɛ tɛmɛ o cogo de la cɛw bɛ na kumana silamɛ kan ka siran fɛn min ye o y'i yɛrɛ kun de ye mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye n bɛ nin kuma in fɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye dɛ denw b'i bolo musow b'i bolo teriw b'i la i dungɔ fɔbaw b'i bolo mɛ ni i sara don o don nin bɛɛ b'a k'i n'a fɔ u t'i dɔn u bɛ ci bila ɲɔgɔn ma a ye n'an ka taa n'a ye ka taa digi dingɛ kɔnɔ k'a datugu o de bɛ kɛ o tuma na a kɛra cogo di i muso dun o y'a kɔ don i la i denw y'a kɔ don i la i ka se y'a kɔ don i la fɛn bɛɛ ban'i la u taar'i di ala de ma sisan o tuma na i kelen ni ala bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na a bɛ fɔ o de ma ko tiɲɛ yɔrɔ an k'an k'o de jɔrɔ an b'an ka ɲɔgɔn nɛgɛ karamɔgɔ a ye ala ka wulibali fɔ a ka jɔnw ye hali n'a ka kunna ala b'aw dɛmɛ a y'aw yɛrɛ bɔ juru la juru min kira ko lahara don karamɔgɔ minnu ye ala ka tiɲɛ dogo karafe jahanɛmɛ karafe de bɛ dugu da k'u giri jahanɛmɛ kɔnɔ i n'a fɔ aw bɛ fali giri yan cogo min na kumana jahanɛmɛ bɛɛ ka fisa wali jahanɛmɛ ye kumana a ye ala ka tiɲɛ fɔ a ka jɔn ye n'a fɔra ala mago bɛ jɔn minnu na o bɛ sɔn ni kosumali kɛra cogo o cogo ka mɔgɔw hakili jigin ala ka jɔn ɲumanw bɛ sɔn an ka jɛ in ye o de ye ni jama in ye o de ye politiki jama tɛ wari jama tɛ bilahi n y'a fɔ aw ɲɛna an ka faama dɔ bɔra yan o don a ka kuma na a ko ale ɲɛ bɛ min na a ko hali ni ye miliyari di ninnu ma ka miliyari d'u ma k'u ka nin baara in kɛ a ko n'i jiginna k'u contrôler i bɛ tigɛ dɔ la i b'i ka wari minɛ dɔ la ko mɛ ninnu bɛɛ bɛ ka nin kɛ ala kama ko ni ala yɛrɛ tɛ ko kɛcogo si tɛ nin na n ko a bɛ tan mana n bɛ fɛ k'a fɔ nin jama in ye ala ka jama de ye an k'an janto an yɛrɛ la mawuludu a ka kan ni kɛ ye mawuludutigi yɛrɛ y'a ka mawuludu kɛ a ka kan an k'a kɛ nka n'an y'a kɛ a bɛ min jira o ye kira kanu de ye ka ala barika da ko a ye kira di an ma mana ni an ye ala barika da ko an ye kira laban sɔrɔ ko an ye bilasirakɛla ɲuman sɔrɔ min b'a jɛya o ye fɔ ala yɛrɛ k'a ye ala kira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam anw mawuludukɛla yɛrɛw b'o fɛ n'o ma kɛ dɔrɔn baara ti ɲɛ o la an tɔgɔ ti bɔ an na dɛ an bɛ to ala ye min d'an na musilimuw na k'o de y'an dɔgɔ ye kira de bɛ ala dɔn ka tɛmɛ anw kan kira de bɛ sariya dɔn ka tɛmɛ anw kan kira de bɛ tɔgɔ dɔn ka tɛmɛ anw kan mɛ kira taara ka tɔgɔ kelen de to an bolo ko silamɛw silamɛw tɔgɔ min b'an na kuranɛ kɔnɔ ko silamɛw o tuma na ala ye tɔgɔ min da i la n'o ma bɛn i ma i yɛrɛ ye tɔgɔ wɛrɛ da i yɛrɛ la o tuma na i bɔra ala ka sinzan kɔnɔ kira ma taa ka bolofara to yen kira taara ka silamɛw de to yen bolofara ninnu nana cogo min na a bɛɛ ɲɛ dɔnnen don a bɛɛ faamunen don a bɛɛ si dɔnnen don tuma na min bɛ yen dɔrɔn ala n'a ka kira ye min fɔ an ye ani u y'an bilasira min kan sunamɔgɔ b'a fɔ de ko ale ye sunamɔgɔ ye ko parce que ale bɛ ka ala kira de ladege ko ala kira ye min kɛ ale bɛ ka k'o de kɛ nkalon caman b'i o la dɛ o nkalon dɔ ye u ko mawuludu ye bidaa ye ko kira m'o kɛ an m'u sɔsɔ mɛ n y'a fɔ yan o don vangiletɛri minnu bɛ ka munumunu misiriw kɔnɔ o fana tun bɛ kira ta la wa kumana sunamɔgɔw tɛ dɛ bidaa mɔgɔw don kira kun bɛ seli bɛlɛ de kan a ka misiri kɔnɔ fo ka taa s'a ka fatuli ma kira ma arakan kelen seli tapi k'a ka misiri kɔnɔ a ye tarikuw lajɛ mɛ bi tapi ngaraw filɛ an ka misiriw kɔnɔ kira kɔni m'o kɛ kumana o ye bidaa ye bidaya bɛɛ tɛ juguman ye koyi minnu ye bidaya bɛɛ juguya u tɛ arabukan yɛrɛ kɔrɔ dɔn kullu bɛ yen eli kullu parce que ko kullu bid'atin dalala ni hadisa bɛ yen hadisa kalanaw ko a jɛlen don ko sɔsɔ cogo t'a la
an ko ni sɔsɔ cogo t'a la ɲɛfɔ cogo b'a la kullu bid'atin dalala ko bidaya fɛn o fɛn donna diinɛ na n'a ma kɛ kira ɲɛna k'a bɛɛ fili ko wa fili bɛɛ bi jahanama kɔnɔ an k'u k'a lajɛ hali ni hadisa in ka kɛnɛ a kɔrɔ bi fɔ cogo di lɔgatigiw minnu bɛ arabukan si dɔn olu ka kuma na olu y'a yira ko el kullu urida bihil ba'du fɛn min a fɔra bɛɛ nka a bɛɛ ko tɛ koyi hakɛni dɔ de ko don an b'a lajɛ n'o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka bamanankan na a bɛ fɔ ko mawuludu sera dinɛw nana bamakɔ mali bɛɛ kɔndana est-ce que mali dɔw b'a kalama yɛrɛ mais i tɛ sɔsɔli kɛ mali bɛɛ kɔndana i b'a fɔ nin kɛra anw ka so dukɔnɔmaa bɛɛ kɔndana walima ko dɔ kɛra i b'a fɔ ko a kɛra dugu bɛɛ ka nisɔndiya ko ye mais mɔgɔw bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ olu bɛ ɲini ka sa a ko la u t'a fɛ fiyewu o tuma na fɛn bɛɛ bi fɔ fɛn dɔ la k'a sɔrɔ a kan bɛ dɔ de ma a bɛɛ ko tɛ n'a kɛra a bɛɛ ye dɔrɔn o kɔrɔ ye an bɛɛ de bɛ taa jahanama kɔnɔ ni bidiya bɛɛ kɛra haramu ye dɔrɔn an bɛɛ bɛ taa jahanama kɔnɔ a y'u ɲininka u mana misiriw jɔ u bɛ kogo jɔ cɛw ni musow cɛ a y'u ɲininka k'o tun bɛ kira ka misiri kɔnɔ wa kira tile bɛɛ musow bɛ cɛw kɔfɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ mais kogo bɛ anw daw la bi bida a ye kuranɛ lajɛ kɛ kuranɛ yɛrɛ tɛ bida ye sa kuranɛ jiginna kira kan a bɛ sɛbɛn don min na a ka haramuya nukatu kun t'a la arabuw tun b'a kalan cogo dɔn mais u nana ye mɔgɔ minnu tɛ arabu jamanaw na n'olu bɛ jamana kɔfɛ kira fatulen kɔ u ko k'a bɛna taa an k'a lajɛ an ka nukatuw k'a la tominiw k'a la a ka dɔn nin ye ta ye a ka dɔn nin ye ya ye a ka dɔn nin ye nin ye ko k'o dilan a la o nana dilan a la o ma kɛ alakira ɲɛna o dilanna kuranɛ na Seydina Ali fana nana o ko a bɛna taa hali nin yɛrɛ la i y'a fɔ cogo ka ca dɔ n'a fɔ ya dɔ n'i jɔ ya ma kun ko yu minnu ka jan arabu la o tuma na Seydina Ali sɔrɔla ka na ni wawu kala ye ka na ni wi kala ye duguma ka na ni wu kala kurulen ye 32 o tun tɛ kuranɛ na Seydina Ali de nana o dilan ka don kuranɛ na o tuma na kuranɛ yɛrɛ ye bida ye wa an k'an kɔlɔsi an ka kumaw la fɛn o fɛn diɲɛna n'a lasili sɔrɔla silamɛya kɔnɔ baara dɔ la o samani ka a yɛlɛmɛ k'a kɛ dɔwɛrɛ ye o tɛ haramu o bɛɛ ye bida ye minnu ka ɲi o kɔrɔ ye di mawuludu kɛtɔ filɛ tiɲɛ don kira tun tɛ maa ji yɛrɛ ko an ka mawuludu kɛ la sahabaw tun tɛ mɔgɔ jɛrɛ ko an ka mawuludu kɛ tiɲɛ don mais alakira sɔlɔlahu alaihi wasallama don dɔ la a nana sahabaw sɔrɔ misiri kɔnɔ u jɛrɛlen don a y'u ɲininka a ko aw bɛ mun na yan ko an bɛ ala kosuma na ka ala barikada a ye muhamadu dili min kɛ anw ma ko an bɛ ka ala barikada o de la an ka duw dilala kira ko a ko di u seginna a kan kira ko a ko di u seginna a kan fo siɲɛ 3 kira ko walahi n ka ɲininkali caya tɛ zigan b'a la ye dɛ n ɲɛ bɛ ala ka mɛlɛkɛw la u bɛ ka waso ni aw ye nisɔndiya sira kan ko a bɛ ka nisɔndiya n'an ka kira ye c'est-à-dire fitiri wale de ye kafiri ye yala sahabaw ye nin min kɛ nin ye nin ye koba yɛrɛ ye wa yala mɔgɔ bɛɛ maa min kɛra i ka hɛrɛ sababu ye ka sigi ka dugawu k'o ye k'o baro kɛ o ye kabako yɛrɛ ye wa mais a bonyana kira bolo mais kira m'u bila a la o mana sahabaw fana ye bida kɛ parce que kira m'u bila nin na
mun bɛ fɛ k'a fɔ mawludu lasili yera silamɛya kɔnɔ o ye jumɛn ye o lasili tɛ ta yɔrɔ wɛrɛ n ka kuma kelen in dama de don a sabatilen don sɔsɔyɔrɔ t'a la ko alakira tun bɛ ntɛnɛn bɛɛ sun o bɛ wasa kɛ o ntɛnɛn sun in na a ko u y'a ɲininka mun na i bɛ ntɛnɛn sun a ko n bangena ntɛnɛn o de la n b'a sun o tuma na ja a y'a bange ni foli kɛ ala ye koyi o tuma na kira tun b'a ta kɛ sun ye ni mawulidu sera ni maa min sunna a bɛ fɔ ko e bɛ sunna nɔfɛ nka u ko ko o yɛrɛ ti bɛn ko parce que ko kira y'a kɛ ntɛnɛn ye jumɛn in na ko a kɛra ntɛnɛn ye jumɛn in na o tuma na an tɛ ka juma seli nin ye a kira y'a seli juma jumɛn na kira ka juma kɔni tɛ nin ye nin y'anw ka juma de ye adamaden anw yɛrɛ ye bidaa de ye o parce que anw mana kira ɲɛ na o n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn bidaa ye a kuma cayara kojugu a k'a faamu dɔrɔn min ka di min ye o b'o fɔ hadisa fana tiɲɛ t'a si la bilen tiɲɛ t'a la dɛ parce que ni e ye min fɔ n'o ti bɛn ne ma nin hadisa in man kɛnɛ ni ne yɛrɛ ye min fɔ n'o ti bɛn e ma e k'o man kɛnɛ o tuma na an bɛ kɛnɛma bɔ min a yɛrɛ y'a bɛɛ kɛ nkalon ye aw silamɛ yɛrɛw y'a ka diinɛ kɛ nkalon ye fo ka taa kira yɛrɛ dɔgɔya ko a bangedenw ma dɔn ko kira bangedenw ma dɔn kuranɛ bɛ jigin cɛ min kan ko bangedenw ma dɔn ko mɔgɔw ko tile 12 ko nkalon don ko dɔw ko 9 ko dɔw ko nin nkalon in yɛrɛ tɛ o tuma na o ye lebu de ye ni an yɛrɛ ka ɲɔgɔn juguya sera k'an yɛrɛ di juguw ma ko hali an ka kira bangedenw ma dɔn a bange kalo yɛrɛ ma dɔn Égypte docteur dɔ ka livre bɛ ne bolo a bɛ k'a fɔ ko a fɔra ko kira bangena amul fil ko ni kira bange san a ye san 7 de don amul fili ni kira bange san cɛ san 7 sabu a sini bon o tuma na an bɛ taa min n y'o kuma de fɔ yan américain dɔ ye filimu tourné kɔsa in na a ma mɛn fɔlɔ dɛ silamɛya kan filimu in ye bɔko kelen de kɛ diɲɛ silamɛ bɛɛ wulila k'u ti jɛn n'a ye amérique gouvernement fana ye acteur in réalisateur in wele k'a ka filimu in jɔ k'a kana yafa ɲini silamɛw fɛ u ka réunion dɔ la u y'a wele ka n'a bila micro la k'a ka yafa ɲini silamɛw fɛ a ko a ti yafa ɲini a y'i jɔ micro la a ko n ti yafa ɲini silamɛw fɛ n t'a kɛ et puis n b'a ɲini silamɛw fɛ n ka filimu na n'u ye fɛn kelen y'a la fɛn kelen min ye ne yɛrɛ ka bɔ n yɛrɛ la ye n'u ka kitabu kɔnɔna tɛ u k'o fɛn kelen fɔ n y'o de fɔ an karamɔgɔ ye bi a ka o filimu na kira ka mufakaza b'a la k'a fɔ alakira sɔlɔ salam k'a donna ni an b'a Aishata ye ka an b'a Aishata furu siri k'an b'a Aishata si to san 7 dɔw ko san 8 dɔw ko san 4 Seda Aisha El Arja olu ko san 7 san 6 kuma de ka ca la ko alakira ye an b'a Aishata furu siri a si san 6 an b'a Aishata si san 6 d'accord o jɛlen don o b'an ka kitabu bɛɛ la o ko mufakaza dakara silamɛ n'i ye muso furu siri hali n'a ma se dilan ye i bɛ se ka i wɔrɔ k'a yɛrɛ wɔrɔ a bi ko bɛɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye fo dɔrɔn ka gɛrɛ a la cɛnimusoya la o b'an ka kitabu bɛɛ kɔnɔ k'o bɛ bɛn cɛ in ye nin dama dama de ta ka kira c'est-à-dire silamɛ yɛrɛ ye min fɔ kira ma a y'olu de ta an ka kitabu kɔnɔ a ka haramuya a ta kelen t'a la mais nin ye diinɛ jumɛn ye hasidiya ni ɲɛngoya dama kama e ko man di ne ye kama o taara bɔ diinɛ yɛrɛ la fo ka diinɛ yɛrɛ kɛ maa t'a dɔn i b'a minɛ sira min fɛ o de la aw lafiyara dɛ parce que Bukhari ko di Muslim ko di o tɛ dɛ ko
silamɛya tɛ foyi ye ala dɔn kɔfɛ jogo a tɔ t'u bolo kana ɲɛɲini dɛ n'i y'a ɲɛɲini n'ala ma far'i ka kun f'i ye silamɛya bɛ nege bɔ i la hadisa sɛbɛsɛbɛw de bi yan Bukhari ni Muslim kumaw fɔlen bɛ alakira ma a kɔnɔ ne yɛrɛ tɛ sɔn k'o fɔ aw ɲɛna kɛnɛ kan yan bilahi silamɛya juguw kɛn bɛ k'olu de ta bi u bɛ ka silamɛya gosi n'o ye maa si tɛ se ka kuma mais bi sisan karamɔgɔ dɔw wulila Egypte olu bɛ ka mun kɛ nin kuma minnu fɔra an ka hadisaw la ni san kɛmɛ an b'a kan olu nana a labɛn cogo ɲini ka na ni dalilu ye k'a fɔ faralakɛriw ye nkalon ye o tɛ silamɛya yɛrɛ kɔnɔ fiyewu k'a fɔ ni mɔgɔ min murtadu mɔgɔ min donna diinɛ na ka bɔ ko k'o faga k'o ye nkalon ye a tɛ kuranɛ aya la wa a bɛ kira ka hadisa minnu na a bɛɛ ye u ye min namara ka don a la pour que ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ olu bɛ ka k'o de fɔ sisan u ni karamɔgɔw fana ci bɛ ɲɔgɔn na o gɛlɛyalen don dɛ o gɛlɛya an bɛ bi parce que il faut que ka fɛn ninnu labɛn f'u ka dilan de u bɛ nin fɛn juguw de ta aw t'a faamu tɔɔrɔ min b'a la parce que aw t'o terrain kan fɛn min ka jugu fɛn bɛɛ ye o ye hakili kɛlɛli de alors n'a fɔra e ka kira ye nin kɛ e ka kira ye nin kɛ e ka kira ye nin kɛ maa wɛrɛ m'a fɔ dɛ minnu k'u ye silamɛ ye olu de y'a fɔ bon ni juguw y'o o ta fɛn minnu don hakili yɛrɛ tɛ sɔn a ma fiyewu ko kira ye nin kɛ a ye nin kɛ a dun sɛbɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la an ka fɛn bɛɛ la u b'a yira u ka denw na a ye nin diinɛ ye a yɛrɛ b'a dɔn nin ye nkalon diinɛ ye denmisɛnninw tɛna mugu ta o n'olu kalanna nin na olu b'a ɲɛɲini de est ce que silamɛya la nin fɔra wa n'u y'a sɔrɔ a bɛ yen dɔrɔn u b'a ye silamɛya ye nkalon ye mais an tɛ ka k'o kɛlɛ dɛ manamanaku mawuludu i b'osi bila i bolo minɛ i bolo jigin jalamugu meleke i kunnangolo bila ni manamanaka in dɔrɔn de b'anw ka diinɛ kɔnɔ mais sɛbɛtigiw bɛ ka diinɛ in bɔrɔndɔ de k'a jigin mais anw silamɛw b'a la ko silamɛya bɛ ka yɛlɛn de silamɛya bɛ ka kɔrɔ ka taa min mɔgɔ fagala ninnu olu de ye silamɛw ye jɛnɛya wanɛ ninnu de ye silamɛw ye nkalontigɛla hasidiw de ye silamɛw ye ala k'an n'aw dɛmɛ a y'a janto a ka diinɛ in na n y'a fɔ a ye siɲɛ caman lahara an bɛ segin a kan ala ɲɛ kɔrɔ sew bannen an bɛɛ ye ni jogo tɛ foyi t'i kɛ silamɛ ye ala dɔn kɔfɛ foyi mɔgɔw selila ala kɛra kɔfɛ u jogo y'u taa jahanɛmɛ kɔnɔ e bɛ ka seli jɔnni kɔfɛ ala ye jamanaw halaki aw ka jamana dɔ fɔ an ye ala ka jamana halakilen la k'u kun tɛ seli ala ye yɔrɔ o yɔrɔ halaki e bɛ taa sɔrɔ a tigiw ye tɔɲɔli de kɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ n'o kɛra ala bɛ jamana bɛɛ ta tiɲɛ ou bien ka na ni jurumu walew ye cɛ ni cɛ muso ni muso kuranɛ yɛrɛ ma muso ni muso fɔ koyi lutiya ye cɛ ni cɛ de ye nka siyakulu aya b'a bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ cɛ ni cɛ mais anw fɛ yan bi muso ni muso kamalen de dɛ muso tafetigi de ye cɛ furu muso tigɛ bamakɔ ya ka taa n'a ye a y'a jan don a musow la dɛ n'a ye muso lankolon ye a kana sɔn u ka don a ka so dɛ u ka jugu cɛw ye u ka jugu cɛ sɔn jugu ye n bɛka ka wulibali de fɔ a ye ta dɛ ko bɛ yen n'u y'a k'i muso la muso yɛrɛ t'i cɛ kanu bilen fiyewu ahan a bɛ hakɛ to koyi a b'a ja bilahi kɛcogo dɔw de b'u bolo ɲɔgɔn na n'u y'o kɛ ɲɔgɔn na dabali ko tɛ dɛ a ka bamanankan in faamu kosɛbɛ u dama bi gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ko dɔ de kɛ ɲɔgɔn na o ka di ka tɛmɛ cɛ ta ka muso bolo siɲɛ 100,000 o la muso kura mana don o la dɔrɔn ale b'a fɔ a bɛ tan de ni nin taara kan don yan n bɛ jeni sɔrɔ a n'o bɛ taa bilahi mais nin fɔra n ye n'a sɔrɔla ansaru hakili duman minnu bɛ yan a ka ca san 13 ye bi u ye
dɔgɔtɔrɔso la ya u ye cɛ muso tigɛ muso dɔ de y'a muso tigɛ ka taa n'a ye a ka ca san 13 ye an yɛrɛ bɛɛ kabakoyara nin bɛ kɛ cogo di fo sisan an nana a ɲɛ dɔn a bɛ kɛ balaw de don n'u y'a k'i muso la i muso tɛ se k'i nege minɛ bilen parce que e tɛ foyi ɲɛ a ye bilen u b'a kɛ cogo dɔn nin de kɛra ka jamana fa bi an bɛ halaki bonda de la ala dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ aw ta du kama aw ta du moriw b'a fɔ ko lawutalaw k'u bɛ kɔrɔ ni tilebɛ fɛ kɔrɔ ni tilebɛ ko tɛ aw de ko don aw ta du de ye minnu y'u yɛrɛ di ala ma ka sɔn ala ta ma n'ala ko a bɛ jamana halaki tuma o tuma n'a y'olu ye a ka funu bɛ da a bɛ segin a kɔ n'o tɛ ɲansɔrɔ an ka jamana ye a bɔra yan pewu ala k'an n'aw dɛmɛ kuma janyana n bɛ yafa ɲini ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an n'aw sutura ala k'an n'aw wasa ala k'an kisi jamana ye ala k'a kisi jamana ye ala k'a kisi ka labanko ɲuman d'a ma Allahu akbar Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الملك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله alhamdulillah mbade wanga bi juma kutuba anye oseli bangoni jainabugula an karamogo ko fe sayyid sharif usman madan haidara ka delala fe ala ke juma wara iranna ci jani kene ya ko diamma mauludu chama bi ala bulala ke o iranna akambe juma wara wa shukran lakum fi amanillah ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا